C'est parti. Ok, ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn aw minnu bɛ ka an lajɛ nin waati in na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na a kun kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye ka sababu kɛ baaraw ni a tɔgɔya ye ani honorable Aboubacar Fama bɛ ɲɔgɔn bolo ko kura i n'a fɔ a bɛ deli ka ye ladala ni jamukan in a bɛ sigi honorable fɛ min ye ka presse wele ka na ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye sabula an b'o de fɔ kunnafoni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ lakanani na sabula a bɛ kɛ sababu ye min ye maaw caman bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ fili sira kan nka kunnafoni bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw k'u bɔ ko caman kalama o de kama honorable bɛ a yɛrɛ bila anw ka disposition na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an bɛna k'a ɲininka jamana actualité la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ an bilasira honorable e bisimila ko kura an b'a ɲini fɛ i ka foli an filɛbaga n'an kanubagaw ma i ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali an ka tɛmɛ ni ɲininkali babu ye. N bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo masa Aramani k'ale tanu ka bɛn bi don in ma ani nin kalo barikama in k'a ɲini a fɛ halisa a kan ka jamana lakana an yɛrɛ lakana ka hakili ɲuman di jamanadenw ma wa a ka faamuyali ɲuman di jamanadenw ma an b'a fɔ ka barika d'a ma aw ma tanyana jamana ko la Ala ka hinɛ la fɛnɛ tanyana hali o fɛnɛ tɛ Ala ka hinɛ bɛɛ la Ala ka faamuyali ko ɲuman di jamanadenw ma an bɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a yira k'a fɔ sini ni Ala sɔnna ma Mali ni Sénégal an bɛna ntolan ci kɛ inshallah an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka victoire di Mali ma Ala ka Mali kunkɔrɔta n bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya balontan ko tɛ kulonkɛ ko ye sabula jamana ka drapeau i bɛ t'o de kɔrɔta bolo don o kɔrɔta ni min ye o kɛ ko i bɛ t'o ni kuma wɛrɛ fɛ o ni kuma fila tɛ ɲɔgɔn sira la Burukina ka match ne jɔrɔ kojugu ma se k'a lajɛ parce que fo mɔgɔ k'a faamuya ko Burukina Mali Niger ni nin fɛn fɛn bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ k'a bila ko Maliyɛn de fɛnɛ b'a la u taara u faso kuma bɔ don dɔ kɛlɛ bɛ tiɲɛ mɛ don wɛrɛ kɛlɛ bɛ yen c'est ça an b'a fɔ yen u y'u seko kɛ sabula o fɛnɛ sera yɔrɔ min équipe dɔw fɛnɛ ma se u y'an kun kɔrɔta équipe 16 min bɔ farafinna Burukina yer'o kɔnɔ donc alhamdulilayi donc an b'a fɔ an bɛɛ ka jɛ ka AES dɛmɛ n'o ye Mali ye ni Mali gagne na AES de gagne na Niger gagne na Burukina gagne na f'an ka foli bila an kunkolo la sisan Mali de bɛ ka ni jamana bɛɛ ka drapeau kɔrɔta sanfɛ donc bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ wa ne dalen b'a la Ala bɛ se d'an ma inshallah wa jɛriw ka bila kunkolo la ko cɛ kɛlɛ i b'a bila kunna e bɛ gagne de foyi tɛ ni gagne tɛ wa mɔgɔw ka fara entraîneur fɛnɛ kan ko bɛɛ tɛ to ko entraîneur kelen bolo dɛ ni kɛlɛ sera nin yɔrɔ la ka ban fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ fɛn bɛ balontan ɲɛdɔn a ye gɛrɛ a la a k'a fɔ nin ka ɲi nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan parce que n'a kɛra mun ye entraîneur bɛ taa faso la dɛ a bɛ taa c'est vrai an kɔni y'a ta dege karamɔgɔ don mais Mali ko fɛnɛ de don dɛ jamana ko de don c'est ça ko de don donc k'a fɔ Maliyɛn bɛɛ ɲɛna an bɛɛ k'an ka jamana dɛmɛ c'est ça a tɛ i n'a fɔ ko kɛlɛ don an ni Sénégal cɛ mais ni fa ni dɔ fa kɔni bɛ sɛ ta la e kɔni t'a ko k'i fa bin ayi i t'o fɔ i t'o fɔ i ka laɲini i fa de ka gagne kosɛbɛ donc Ala ka victoire di aigle ma u ka bila kunkolo la ko jamana bɛɛ de b'u kɔ u kan'o kɛ pression ye dɛ mais u ka bila kunkolo la ko n'u ye fɛn mun kɛ c'est vrai victoire ka d'olu ye ka tɛmɛ anw kan mais an bɛ yɔrɔ min na n'u y'a kɛ ni jamana de kun ma bɔ u bɛ i n'a fɔ ko sarasu de marifa de b'u bolo u bɛ ka taa jamana kuma bɔ u bɛ ka AES kuma bɔ sisan dɔ farala responsabilité kan parce que u fila kun don mais a kɛra olu kelen ye sisan Burukina ma dɛsɛ tɛ mais kɛlɛ bɛɛ n'a taga yɔrɔ don kosɛbɛ donc vraiment o de tun bɛ n fɛ fɔlɔ k'a fɔ yanni an ka don kuma na. Honorable k'i fo kosɛbɛ ni laseli ninnu na an bɛ dugawu kɛ yala bi ma Ala ka sini ndolanci Ala ka diya Mali la o se bɛ Ala ye o tɛmɛnen kɔ an bɛ taa ni ɲininkali babu ye ɲininkali caman bɛ yen bi nin waati in na min ye code minier ye da bɛna don o la ka ɲɛfɔli kɛ ensuite Venezuela an y'a ye k'a fɔ sanga nin waati in kɔnɔna la ale fana tara ka bɔ a ka palais kɔnɔ a n'a ka président o président da bɛna don o fana la ka ɲɛfɔli kɛ nka an bɛ tɛmɛ ni code minier ye i ka ɲɛfɔli k'an ye o la fɔlɔ an ka sɔrɔ ka taa ni Venezuela ko ye.
Fafembe Aufo. Bi Alamusadon. Un président honorable Marquis Diaw. A CNT Commission Niama Bema. Nous avons 7 kela nous le rapporter. La commission meeting le min kokuna. Nous nyemo abe ambalma ke Hassan Sini. Ani bureau mo an chaman tara kata ayi sariya mun ta jamana denw tɔgɔ la. U ka sanuko a ka se ka don bala mɔgɔ ye. An y'o ɲɔgɔn ye de kɛ bi. A jagoyalen don wasaden kan. Ni kunnafoni min b'aw bolo jamana ko kan. Kosɛbɛ. Mun tɔgɔ la tɛ. E t'a bila I kunkolo la dɔrɔn ka taa n'a ye so. A bɛ ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna. C'est ça. O de la o bɛ jagoya an kan. Bi o lajɛrɛ min bɔra a kɔnɔ. An ka segin ka maliyɛnw hakili lajigin. An ka segin ko min bɛ sen na. O ɲɛfɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen. An ka nin kuma in bi tali kɛ o de kan. An b'a yira bɛɛ la k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ fili la. Na an minnu ye wasaden n'an bɔra ka kuma. U b'a fɔ ko an bɛ gouvernement ka porte parole kɛ. N bɛ fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman d'u ma halisa. Wasaden n'a sɔnna sariya o sariya ma. O ta jamana tɔgɔ la. O sariya tɔgɔ la kuma o tɔgɔ la kuma a kan k'o ɲɛfɔ jamanaden ɲɛna. Donc an b'o de kɛnɛ kan. Inchallah. O la an bɛ segin k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna. Mun de nana ni sariya kura in tali ye jamana ka dugujukɔrɔ ko kan. N bɛ fɛ bɛɛ k'a faamuya ko diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko souveraineté yɛrɛya. Yɛrɛya kun de ye ka fɛn ɲini ka di I ka jamanadenw ma fɛn o fɛn bɛ se k'u ka adamadenya don ba la. O fɛn min bɛ I yɛrɛ bolo I bɛ wasa don o la. Mun t'i bolo I t'o ɲini kɔfɛ ka na. Donc ni mɔgɔ ye nin faamuya jamana bɛɛ b'a ka yɛrɛya ɲini ni mun t'i bolo I bɛ t'o ɲini kɔfɛ. Kosɛbɛ. O de kɔnɔna la Faransi ninnu ani jamana minnu bɛ binkali kɛ olu fana ka yɛrɛya mun b'o jɛ o ye anw ka dugujukɔrɔfɛnw de ye. Olu bɛna bin anw de kan k'an ka dugujukɔrɔfɛn ta ka t'o di u ka jamanadenw ma o kɛ olu fana mago bɛ min na k'o ɲɛnabɔ. I n'a fɔ n'i ye lithium ta a bɛ kɛ mobili électronique a bɛ don o la a bɛ courant di a bɛ fɛn caman di. Donc n'u sera k'o sɔrɔ anw fɛ yen u bɛ taa courant ni mobili ɲumanw dilan u ka jamanadenw ye olu ka yɛrɛya dafa o la. Kosɛbɛ. Bon donc u bɛ bin anw de kan k'anw ka dugujukɔrɔfɛnw minɛ a n'anw ka sanu k'o kɛ k'u ka yɛrɛya dafa. Kosɛbɛ. Jamanakuntigi de nana faamuyali kɛ. Komi diɲɛ kɛlɛ bɛɛ bɛ dugujukɔrɔfɛn de nɔfɛ. Anw dun ka dugujukɔrɔfɛn ani minnu bɛ baara la u bɛ ka binkani de bɛ kan kan an tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a la. Jamanadenw bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la cogo. O de nana ni jamana ɲɛmaa n'a ye baara boloda a fɔ min ma ko sɛgɛsɛgɛli sariya sunba min tun bɛ an ka sanuko kan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de tun kɛra k'u ma kɛ mun ka ɲi ɲuman ye. O de kɔnɔna na jateminɛ nana yira k'a fɔ n'i kun nana Mali kɔnɔ k'i bɛna sanu bɔ société ba ninnu a fɔlɔ société ba ninnu u kun min ka d'u ye u b'o kɛ u bɛ sɔrɔ min kɛ a sɔrɔ belebele bɛ taa kɔfɛ. Filanan I bɛ taa sɔrɔ jamana bɛ dɛmɛ min d'u ma n'a bɛ fɔ o ma ko exonération jamana bɛ jɛ wari dɔ kɔ. Misali la rapport y'a yira san 3 laban min ni jamanakuntigi ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali tun bɛ miliyari 60 de don jɛ o kɔ. San mana ban fɛn ninnu bɛ min di Mali ma miliyari 30. Donc Mali bɛ joli pɛridi miliyari 24. Donc e ka jateminɛ san 3 o joli miliyari 72. Kosɛbɛ. O san 30 kɔnɔ a ye joli. Ni ɲɔgɔnna jɔda joli bɛ Mali ka jɔ fɛn kɔnɔ. Donc président y'a yira k'o tɛ kɛ bilen. Kosɛbɛ. Donc b'a yira k'a fɔ ko jamana tun bɛ miliyari 24 min ka jɛ o kɔ n'o tun bɛ majɛ ye o farala an bolo kan sisan ni bɛ fɛ k'a faamuya parce que o exonération phase d'exploration banna. Kosɛbɛ.
Filanan ni tun ye jateminɛ kɛ Pape jamanadenw kun jatilen tɛ entreprise locale olu kun jatilen tɛ anw ka sanuko bunakun na o de la contenu local nana contenu local tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko jamanaden entreprise minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ka dɔ sɔrɔ jamana ka sɔrɔ la donc sariya sunba kura in a b'a to Mali entreprise locale u ka chiffre d'affaires san kɔnɔ o bɛ taa miliyari 2000 la nin yɔrɔ in na Pape président ka laɲini mun ye Mali yɛrɛ entreprise k'u jija u ka baara kɛ u ka kɛ professionnel ye walasa nin fɛn min fɔlen filɛ olu yɛrɛ ka se ka nin sɔrɔ mais nin tɛ sɔrɔ ten dɛ n'i y'a jateminɛ kɛmɛ kɛmɛ sarada contenu local la 51 ni entreprise locale ta ye fo ka secrétariat dɔ sigi o kama wa baaraw bɛ sen na fɛnɛ a dabɔra maliyɛn ka n'i kɔ don activité minière la sɔrɔ min bɛ kɛ an ka dugujukɔrɔfɛn na maliyɛn yɛrɛ ka entreprise ka don a la a dabɔra fɛnɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka Mali denmisɛnninw dɛmɛ ka maliyɛnw yɛrɛ dɛmɛ u yɛrɛ bɛ se ka société baw sigi sen kan cogo di walasa u yɛrɛ ka an ka dugujukɔrɔfɛn bɔ donc Pape maliyɛn bɛɛ welelen don bɛɛ k'i ɲin don nin ko in na bɛɛ ka taa ɲɛɲini k'a kɛ walasa sɔrɔ ka to an ka jamana la yan wa ka tila k'a jagoya n'i nana entreprise kɛ masse salariale sara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 50 ɲɔgɔn na o bɛ di localu ma yan maliyɛnw ma yan i tun bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ la mɔgɔ kelen min bɛ kɔfɛ o sara kun ka ca ni maliyɛn 100 ta ye mɔgɔ kelen bɛ kɔfɛ mɔgɔ kelen donc fo maliyɛnw ka a bila u kunkolo la ko président ye cadeau dɔ de k'u ye k'an ka baara de kɛ donc mɔgɔw bɛ kuma o kuma na u ka kuma in to yen u ka entreprise créer u ka société minière créer u k'u ɲin don jamana sanu n'a lulu bɔli la u ka fisa u k'u da société baw kɔfɛ dɔrɔn ka taa ni jamana ka fɛn ye nin yɔrɔ la fɛn fɛn bɛ sanu bɔ la Mali la fɛn fɛn ɲin bɛ sanu bɔ la Mali la an b'u fo an b'a fɔ ɲɛna u k'u jija parce que ni maliyɛn y'a sɔrɔ anw de b'a sɔrɔ o de kama minnu bɛ sanu bɔ kɛ Mali bolola baarakɛla minnu bɛ sanu bɔ kɛ u k'an ka dɛmɛ ka tila ka ko in don ba la walasa a bɛ nafa lase dugu ni dugudenw ma cogo di o kɔdi kelen kɛra sababuya ye wariw de bɛ bila sisan ni permis dira i ma n'i bɛ tagali min kɛ ni san 10 don san o san i bɛ miliyari 1 di fo ka taa san 10 dafa san 10 bɛ dafa o y'a sɔrɔ miliyari 10 bɛ yen nɔ ni ko wɛrɛ minnu kan ka kɛ o fana bɛ kɛ a kɛra sababu ye sisan minnu bɛ kɔfɛ fana ni entreprise baw don u ka chiffre d'affaires wari bɛɛ bɛna bila an ka banque kɔnɔ n'o bɛ t'i jɔ 6000 miliyari la miliyari 600 o fana bɛna to banque kɔnɔ baaraw bɛ kɛ ni olu ye a kɛra sababuya ye fana a ye fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ la Mali kɔnɔ ni sanu bɛ feere once ni anw kun ye contrat di ni a bɛ feere $300 an ka taxe min bɛ b'o la fo ka taa san 20 se o $300 kelen an ye wari min fɔ k'o kan ka di Mali ma taxe min kan ka di Mali o kelen de bɛ d'o ma hali ni dɔ farala sanu sɔngɔ kan président ko k'o tɛ kɛ tuguni ni dɔ farala sanu sɔngɔ kan dɔ bɛ fara Mali ka sɔrɔ kan o de kama entreprise 15 min bɛ Mali la n'o reconnulen don olu bɛ 500 miliyari de di Mali ma san o san wa o loi kelen in kɔnɔ jamana u kun kan ka wari min d'an ma an sara la sanu na u kun b'a warijɛ de di maintenant a b'an ka saraba kɔnɔ a bɛ di en nature fɛnɛ c'est à dire an yɛrɛ bɛ sanu yɛrɛ minɛ yana n'an sɔrɔ ye mun ye an b'a sanu minɛ o sanu an bɛ se k'o bila kɛrɛfɛ o bɛ bila kɛrɛfɛ ni sanu sɔngɔ jiginna an mana min sɔrɔ an b'o bila yen n'a sɔngɔ yɛlɛla tuma min na an fana bɛ dɔ yɛlɛ ka dɔ feere ka wari dɔ bila an o nin bɛɛ de hakilina nana fo ka na raffinage d'or k'o dayɛlɛ société min bɛ sanu bayɛlɛma parce que dugujukɔrɔfɛn n'a ma bayɛlɛma fu de don dugujukɔrɔfɛn b'e bolo a tɛ ka se ka bayɛlɛma a tɛ se ka bɔ a bɛ nafa jumɛn y'a ye o sariya sunba in fana a ye fɛɛrɛ dɔ ta jateminɛ de bɛ kɛ ka Mali sanubɔyɔrɔw lajɛ mun kan ka bɔ bi mɔgɔw ye o bɛ yen mun kan ka bila sini denmisɛnninw fana ye o fana bɛ yen maga kɛ ko la président y'o de fɔ constitution kɔnɔ
la richesse du Mali pour aujourd'hui et la génération future. Donc, à faut qu'on a ça nous dengue fait comme na bebo de ko fente sini demtenu ye utala de ina bo duguti do ya ketu na ko ba dugu kolo be firi dugu demu no menale ulute seneka yoro so bli katna ko ide sini taw ni robe woro jakim ne lembe ko fene bla abete bo bi ka ke na vacances to do bi ka bebo ai ro do be ulbe toyi ulu do ne no fene fembe ne me ate body donc ka fo malien nyana président ya ye yoro jani ni ni sara njaki mine sara do kumbe France bulu no kumba ka accord colonial la kube jamana o jamana mara o jamana ka dugoro fen bebe usakola jamana o jamana mara o jamana ka dugoro fen usakola Mali boro kono peu wa san o san an kun b'a ɲɛfun ɲɛna an ye sanu hakɛya joli sɔrɔ an ye lulu hakɛya joli sɔrɔ o rapport kɛ ka taa d'u ma o fɛnɛ banna o banna rapport foyi tɛ kuma mun rapport ɲɛfɔli tɛ kɛ mun ɲɛfɔli wa ni kun bɛ i ka marché public di n'i b'i ka fɛnw di i b'a di entreprise française de ma fɔlɔ n'ale banna la kuma min na i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o fɛnɛ banna min ka d'an ye an b'a d'u ma mɔgɔ min yɛrɛ y'an diya an b'an ka fɛn ni min nana a bɛ d'u ma donc malien bɛɛ ka wuli k'i jɔ code minier min b'an bolo ani contenu local min b'a la a bɛ malien bɛɛ nafa a bɛ wari di malien ma a bɛ sanu di malien ma malien ka sɛgɛn de banna président y'a fɔ cogo min na ko malien bɛɛ kɛ milliardaire ye dɛ papier n'an y'an wasa don an ka dugu jukɔrɔ fɛn na ale ye wari de ye o wari de don o de kama an b'an ka malien minnu bɛ nin sanu baara la an b'an k'u décourager k'an ka dɛmɛ di u bɛ a ɲɛ sɔrɔ cogo di wari bɛ tɔn an yɛrɛ fɛ yan cogo di n'a wari kɔni ko malien dɔ de bɛ k'a kɛ ale bɛ sɔrɔ min kɛ o bɛ to yan de o donc malien minnu fana bɛ yen n'u bɛ kɔfɛ k'u jija k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka société baw créer yanni a ka kɛ ko société wɛrɛ ka na ka baara kɛ n'an yɛrɛ y'a créer dun f'an ka miiri o de la wa malien dɛsɛ ko tɛ yen dɛ malien banko de bɛ yen wa n b'a latigɛ aw ɲɛ i bɛ activité minière spécialiste expert o expert b'a kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ dɔ bɛ Mali la yan a bɛɛ expert dɔ bɛ Mali la yan o kɔnɔna la papin o code minier ko kɔnɔ an m'an to o la ka kangari da an yɛrɛ malien dama ye sabula n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ baara kɛ sociétéw la u ka saraw tɛ ka kɛ u ka INPS tɛ verser u ka AMO tɛ verser a caman ju ye an yɛrɛ maliens de c'est des sociétés de sous-traitants olu bɛ tila ka mɔgɔw ta ka tila k'an malien dama tɔɲɔ sira tɛ k'a de ma nin bɛɛ tɛ président ye sa e y'i malien ɲɔgɔn ta san joli dɔw bɛ baara la u bɛ mini mɔgɔw bolo a dɛsɛlen bɛ k'u ka sara kɛ a bɛ ka wari tigɛ o kun ko AMO o AMO fana tɛ verser INPS tɛ verser bɛɛ k'a bila i kunkolo la a dun bɛ tigɛ o ka wari la d'une part jamana y'a dabɔ a kama ka entreprise locale k'u sankɔrɔta mais aw fana ka malien fana sankɔrɔta dɛ aw malien dama aw de bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ aw de b'a ban ka ɲɔgɔn ka AMO verser aw de b'a ban ka ɲɔgɔn ka INPS verser o tɛ mɔgɔ ye anw de bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn na yan o de la n b'a fɔ k'a bila ne ka commission santé développement social papier an ka kɛlɛ de ye nin ye minnu bɛ ka maliyɛnw tɔɲɔ k'u ta baara la k'u ban k'u ka INPS verser k'u ban k'u ka AMO régulariser a kɛlɛ tɛ jari an b'a daminɛ parce que déjà an ni ministre de la fonction publique kumana convention bɛɛ segin ka kan e tɛ se ka mɔgɔ bila ka taa bila k'a bɛ yɔrɔ furan na ani wari min ka kan e t'o d'a ma i tɛ AMO d'a ma i tɛ foyi d'a ma cɛ n'an ma ɲɔgɔn jamana ɲɔgɔn tɔɲɔyɔrɔ ye nin de bon an t'an ɲɛ jɔ a la c'est pour cela mɔgɔ caman bɛ yen fɔ n ma ko commande dɔwɛrɛ tɛ parce que u bɛ cogo min na n'o bɛ kɛlɛ o de tɛ bɛn o ma anw tɛna dɔwɛrɛ kɛ an bilara fantanw ka ci de la fantanw de bɛ ka nin fanga in tɛmɛ mɔgɔ fantanw ɲɛji tɛ bɔ an ɲɛna e bɛ mɔgɔ ta société de gardiennage a bɛ gardien la ale de bɛ si a ɲɛna wari t'a bolo foyi t'a bolo AMO t'a bolo foyi t'a bolo jamana dun sariya y'a jira ko n'i ye mɔgɔ ta salaire minimum o ka di n'o ye 8,000 ye mais dɔw bɛ ala minɛ ka taa 5,000 di dɔw ma dɔw fana bɛ siran k'o dénoncer nin na syndicat ka wuli k'u jɔ n'aw bɛ yen de ko mɔgɔw ka
condition de vie kama ayu former agu ko hakɛ ɲɛfu ɲɛna Sénégal nafa ka bon mais Sénégal man ka sɔn ka yɛrɛ kɔfɛ mɔgɔw bila fiyewu ni Sénégal y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka ɲɛfɔli kɛ u ka tɔndenw ɲɛna walahi nin bɛ dabila jamana kɔnɔ donc an ka lajɛ jamana in an bɛɛ bɛ sa koyi an ka bila kunna k'an tɛ to yan dɛ mais mɔgɔ si tɛ ka maliyɛn tɔɲɔ maliyɛn de bɛ ka maliyɛn tɔɲɔ wallahi billahi maliyɛn de bɛ ka maliyɛn tɔɲɔ anw de bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ yan i m'i miiri ka denbayatigi ta k'a bila baara la e yɛrɛ n'i ye banana papiye b'e bolo amo b'e bolo e bɛ taa e b'i furakɛ mais ni min b'e bolo baara la n'o kan k'a den furakɛ n'o kan k'a muso furakɛ e b'o bila ten k'anw bɛ tila k'a fɔ k'anw bɛ silamɛya ko kuma fɔ k'an bɛ tila k'a fɔ k'an bɛ diinɛ ko kuma fɔ k'an bɛ tila ka danbe ni hɔrɔnya fɔ o danbe ni hɔrɔnya taara min i ma hinɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ la i ma hinɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ la i ma hinɛ maliyɛn ɲɔgɔn na i y'a ta ka bila baara la i t'a ka hakɛ d'a ma bazɛnbaw b'e kan na e bɛ mɔbilibaw kɔnɔ e bɛ voyagebaw kɛ dɔ de b'e bolo denbayatigi don o ka amo kan ka sara walasa o den ka furakɛ e b'o kumani anw ma e bɛ tila k'a fɔ de k'i bɛ jaga bɔ est-ce que ni jaga bɔ ka kan olu de bɛ se a la fɔlɔ i man ka jaga bɔ e ni jaga bɔ man kan parce que minnu yɛrɛ b'e bolo baara la e minnu b'a hakɛ d'u ma bon jamana in ci jɔ dɛ f'an ka daminɛ nin yɔrɔ de la ni mɔgɔ minnu tɔɲɔnen bɛ dugumana na dɛ f'an k'o kɛlɛ de kɛ mais président tɛ nin kɛ koyi nin y'an ka kɛlɛ de ye an bɛ nin kɛ ni ala sɔnna an bɛ nin kɛlɛ kɛ k'a ban pewu kamiyɔnbaw bɛ e bolo i ye chauffeur kɛ ta maintenant e y'o min ta o b'e bolo baara la convention y'a yira k'i kan ka amo d'a ma k'i kan ka fɛn d'a ma i b'a tigɛ a sara la e t'o d'o ma société de gardiennage b'o cogo kelen na yɔrɔ furanna b'o cogo kelen na mais an ta min bon aw yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn ka hakɛ di ɲɔgɔn ma aw bɛna mun fɔ o jamana ko la yɛrɛya bɛ daminɛ bɛɛ ka hakɛ de kan ka d'a ma donc an b'a fɔ an ka commission b'o de kama o de kama a kɛra retraite partant volontaire ye an bɛ wuli k'an cɛsiri i wulila i ka INPS ko ma ɲɛnabɔ an bɛ wuli k'an cɛsiri parce que an ka commission sigilen bɛ ale de ka baara ye i mana ministère fɛn fɛn ta u ka kɔlɔlɔ min bɛ se hadamadenw ma an ka baara y'o de mais mɔgɔw t'o de faamuya ni dɔw wulila Fuma yɛrɛ a da bɛ kuma bɛɛ la mais olu ɲinɛna ko Fuma bɛ commission min kunna k'o de ye maliyɛn ka bien-être ye santé développement social et action humanitaire Mali yɛrɛ ka constitution sigilen bɛ solidarité mun kan an ka baara ye o de ye bon ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ département n'i ka tɔɲɔ bɛ se maliyɛnw ma anw da bɛ don o la de an b'an da don o la de wa an b'o ɲɛfɔ de fɛnɛ ni i nakun dɔn i t'a dɔn donc an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛ ni mana wuli da bɛ ko bɛɛ la a bɛ nin kɛ mais aw tɛ mun kalama ni loi dɔ nana a bɛ fɔ Foma k'i kana nin loi voter parce que i bɛ santé la tant que an bɛ loi voter tant que sariya de bɛ ta a sariya bɛ ɲini ka waleya cogo min a bɛ kɛ ten mais n profiter pour ka kuma nɔgɔya ne bɛ mɔgɔw ye filibaganciya kuma dɔ la dɔ bɛ sin k'a fɔ nin professeur par exemple n bɛ exemple ta dɔ b'a fɔ ko nin professeur ba dɔ ye cardiologie la a ko Foma yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka nin fɔ kɛnɛya kan e kunkolo ma ɲi professeur n'i ka professeuria ba i ye cardiologue ye i forlen b'o la mais i bɛ baara kɛ sariya min kɔnɔ an b'o sariya de ta k'e jagoyalen don i n'i ka dɔnniya bɛɛ dɛ mais i bɛ baara kɛ sariya de kɔnɔ mɔgɔ min b'a fɔ k'e ka baara kɛ sariya kɔnɔ e ko e b'i ka dɔnniya fɔ yen nɔ o ka mɔgɔ t'i ka dɔnniya la o u ka mɔgɔ bɛ mun na ale ye sariya mun ta k'i ka baara kɛ o sariya hukumu kɔnɔ i bɛ baara k'o de kɔnɔ wa an b'i contrôler ni o de ye an t'i contrôler ko parce que k'i ye professeur ye dɛ an b'i contrôler jamana ye sariya mun ta k'e ka baara kɛ ni o ye i bɛ k'a kɛ n'o ye i yɛrɛ sago ko tɛ o a bɛ fɔ mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamuya i yɛrɛ sago tɛ dɛ n'a y'i diya kɛ juge ba ye i ɲɔgɔn tɛ mais juge i bɛ baara kɛ baarakɛminɛ mun na n'anw y'o sariyaw ta an b'i ɲininka o la an ye nin sariya ta ko ka baara kɛ n'a ye i bɛ k'a kɛ n'a ye wa o kɔrɔ ye k'i ka kɛ expert ye justice la aw fana ka di baara i ye commerçant ba ye e bɛ commerçant de ɲɛdɔn mais jamana ye sariya de ta ko commerce kan ka kɛ nin hukumu kɔnɔ anw b'i ɲininka de i bɛ k'a k'o kɔnɔ wa est ce que o kɔrɔ de ye ko diyagoya k'anw bɛ commerce dɔn wa hali n'anw tɛ foyi dɔn commerce la mais an kɔni ye sariya mun ta ko commerce kan ka k'o kɔnɔ i b'o de lawaleya o bon minnu tɛ ko dɔn n'an kumana a yɛrɛ bɛ k'i da don nin na a bɛ tan tɔ a ma kalan a bɛ aw ka kalan ye mun ye yan e yɛrɛ min kɔnɔ k'e kalanna e yɛrɛ t'a dɔn k'i n'i ka kalan bɛɛ k'i ka kalan bɛ baara sariya dɔ de kɔnɔ
o sariya tabaw de fana bɛ wasadenw ye o wasadenw de fana kan ka e la kɔlɔsi o kɔnɔ malgré que e bɛ sariya baara kɛ maintenant ale de bɛ e la kɔlɔsi sariya ale de y'a ta n'ale m'a ta e t'a lawaleya o a ye sariya lawaleya dɔ de y'a ta o mun b'a ta dun ko kana i da don a kuma fana na o kana sɛgɛsɛgɛ fana donc mun bɛ fɛ ka nin précision di pour que mɔgɔw ka faamuya toujours ko jamana mago bɛ nin kibaruyaw de la ok ayiwa o la an b'i fɔ kosɛbɛ ni précision ninnu dili la sabula kɛ maa caman kunna olu ma faamu nka ni hakilina ninnu dili bɛna to maaw b'i fɔ kosɛbɛ an bɛ taa Venezuela nin waati dɔgɔkun fɔlɔ cɛ na an y'a ye k'a fɔ Venezuela ale tun ka kalan kosɛbɛ maa caman y'i fɛla fɔ a la dɔwɛrɛ tɛ min ye Venezuela président ani a muso a fɔra k'a fɔ ko l'Américain jamana Trump yɛrɛ ka laseli fɛ k'u taara a minɛ k'a capturer ka bɔ a ka palais kɔnɔna la ka taa n'a ye kuma caman fɔra an ye bɔlɔlɔsira kelen kan an ye Trump fɛnɛ an ye Irisiw ka laseli fɛnɛ mɛn k'a fɔ Irisiw mana jamana o jamana lakɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ o jamana kɔni maa wɛrɛw bɛna bi olu ka olu maaw minɛ ka taa tɛ bɔ a la sisi tɛ bɔ a la maa dɔw yɛrɛ bɛ ko ɲininka yala Irisiw yɛrɛ ni maaw ka partenariat ni Irisiw ni maaw ni ɲɔgɔn cɛw o kumana partenariat sugu jumɛnw don parce que pour que mɔgɔw k'a faamu an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye coup d'état in a kɛn bɛ cogo jumɛn na wa mun y'a to fɛnɛ Irisiw ma se k'i da don a ko la n bɛ fɛ ka ɲɛfɔli dɔn a ko la. Pape a ka kan ni nin kuma ninnu nana an ka kumaw ɲɛfɔ video bɛ janya nka n'a nafa don a ka ɲɛfɔ jamanadenw ka faamuya f'a k'a bila o kunkolo la ko Irisiw taabolo ani bingannikɛlaw taabolo tɛ kelen ye mɔni kɔnɔ taabolo fila de bɛ yen a fɔ minnu ma ko les multilatéraux c'est-à-dire minnu bɛ yɛlɛma wɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ quoi ani minnu ye occidentaux ye le monde unipolaire minnu t'i fɛ yɛlɛma ka don foyi la ani minnu bɛ fɛ yɛlɛma ka don ko la pour que jamanaw ka jamanaya ka jati olu ka taabolo tɛ kelen ye l'Américain jamana ka taa bila Faransi jamana ninnu kan olu n'u ɲɔgɔnna OTAN olu ye bingani jamanaw de ye olu ka taabolo bɛɛ ye bingani de ye olu furadama bɛ bingani de kɛ olu bɛ bin mɔgɔw kan k'i ka sɔrɔ de kɛ k'u ka jamanadenw balo c'est des prédateurs naturels ɲɛnama tiɲɛta u ka Banque mondiale an'u ka FMI ani olu yɛrɛ olu taabolo min b'olu bolo o ye fanga de ye an bɛ bin i kan k'i bololafɛn minɛ i la wa olu ka taabolo fɛnɛ kɔnɔ olu bɛ t'i da dun hali i da cogo la i ka so kɔnɔ i da cogo hali n'i bɛ i da n'i bɛ ɲɛsin muso ma olu b'a fɔ ko k'a y'aw da k'aw kɔ don k'i denw kan ka sigi yan i mɔdenw kan ka bila yan mais Irisiw ni Chinois olu bonya de b'olu yɔrɔ olu bɛ i bonya n'i ka jamanaya ye n'i ye min fɔ i n'olu b'o kɛ n'i ma min fɔ olu t'o kɛ parce que anw n'i bɛ nin kuma mɛn anw Faransiya anw minnu mara i bɛ nin de mɛn anw da parce que Faransiya anw dege de ko mɔgɔ de k'a k'i place la mɔgɔ dɔ bɛ miiri i place la mɔgɔ dɔ b'a fɔ i muso de i kan ka nin de furu i kan ka nin kɛ i kan ka nin kɛ ale de b'o ɲɛf'i ɲɛna donc anw delilen b'o la donc an bolo n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn e yɛrɛ kan ka ala an ta Faransi b'i profiter de fɛ ka na n'a ka yurugu wariw ye k'o dan an ma ala min man d'a ye ka wariw d'a ma ka don ka mɔgɔw hakili tiɲɛ depuis o concept de b'u bolo le concept de l'assimilation olu ni Américains bɛɛ de bɛ nin kelen na mais Irisiw ni Chinois olu ko de ko ka diɲɛ kɔnɔ ka bɛɛ bonya n'i ka jamanaya ye ka bɛɛ bila i ka minɛ kɔnɔ pour que i ka nin faamuya n bɛ tila ka na walawala i b'a faamuya maintenant munna u bɛ ka Irisi lagosi munna u bɛ ka Chine lagosi parce que Irisi ani Chine taabolo min b'o bolo o ye socialisme de ye socialisme de bɛ olu bolo ani souverainisme mais ninnu tɔw capitalisme de b'olu bolo mais capitalisme sauvage de don est-ce qu'il y a faamuya souverainisme min b'u bolo o ye ka m'a f'i ɲɛna souveraineté kɔrɔ ye mun ye i ka yɛrɛya mais i b'a sɔrɔ i ka yɛrɛya kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen o t'i bolo i t'o ɲini k'o dafa par exemple n'i ye jateminɛ kɛ yɛrɛya kɔnɔ
dugujukɔrɔ fɛn tɛ américain bolo pour que k'u ka yɛrɛya dafa i n'a fɔ faransi. donc o fɛn t'u fɛ. o t'u fɛ yen. bon olu bɛ t'o ɲini de. o bɛ ɲini cogo di f'i ka bi jamana dɔw kan k'o ka sɔrɔ minɛ a la. o de kama u binna Saddam Hussein kan ka nkalon tigɛ ko armement baw b'o fɛ yen ko ka pétrole nɔfɛ ko don. u binna Kadhafi kan k'o faga parce que u mago bɛ Libi pétrole la. Kadhafi tun bɛ fɛ ka na ni Afrique monnaie ye. u nana bi Mali ni Burkina ninnu fɛnɛ kan. terrorisme ko tɛ koyi. Mali ni Burkina on ne fait pas face à des terroristes. on fait face aux impérialistes. olu ye mɔgɔ minnu dilan k'u kana bin an kan ko an ka dugujukɔrɔ fɛn min na o dɔrɔn de don. Mali terroriste tɛ tiɲɛ ye terrorisme tɛ yen. ninnu ka cidenw de don. fo bɛɛ de ka nin faamuya ko terroriste tɛ tiɲɛ ye nkalon don. olu de b'a fabriquer walasa k'an ka sɔrɔw minɛ ka taa n'a ye. o kɔrɔmasurun ye mun ye. Faransi nana yan k'a bɛna an bɔ bolo la a taara laban mun na a tun bɛ Kidali sanubɔ de la ye. a taara minɛ o la yen o kɛra bɛɛ ɲɛna. donc maintenant diɲɛ kɔnɔ accord 3 de bɛ yen fo mɔgɔw k'o de faamuya. premier accord a bɛ f'o ma ko accord de réarmement. réarmement. an b'an bolo di ɲɔgɔn ma. i bɛ maramafɛnw di yan. n bɛ maramafɛnw san i bolo. n b'i ka mɔgɔw former. n bɛ maramafɛn san bolo i b'a san bolo n b'a san i bolo. n b'a feere i ma. Irisiw ni chinois olu ka maramafɛn tɛ feere bɛɛ ma. n'olu ni bɛnn'a la n'u dara la de ko sincérité b'i la u ka maramafɛn bɛ feere ma. surtout irisiw. accord 2nan a f'o ma ko accord technique de coopération militaire. an bɛ jɛ. maramafɛnw dili kɔfɛ n bɛ tila ka na k'i ka maaw kalan ka maramafɛnw kɛcogo ɲɛ yir'u la ka n'i bɛ fɛ n ka na ni satellite ye n bɛ na n'o ye n'i bɛ fɛ n ka o baaraw kɛ cogo min na n bɛ na ni n ka instructeur fana ye k'a ɲɛf'i ɲɛna an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que i fana b'i ka intérêt défend cogo min. accord 3nan a f'o ma ko accord d'assistance militaire. an bɛ jɛ. ni mɔgɔ ye ne attaqué i bɛna n dɛmɛ k'an défend. bon accord d'assistance militaire jamana de b'a fɔ na n bɔ nin na. i yɛrɛ ka jamana de bɔ. i ka jamana de b'a fɔ ni mɔgɔ b'i la na an ka nin kɛ ne m'a ɲini dun. donc hali n'accord bɛ yen o t'a la mais f'i k'a ɲini fɛnɛ. non mais c'est la souveraineté de l'État. an bɛ jɛ e de b'a fɔ ne na k'i mago bɛ nin na o. irisiw ye armement di Venezuela ma u ye fɛn bɛɛ d'u ma a bɛɛ tun désactivé la. c'est une trahison de la haute hiérarchie militaire. mais o trahison fɛnɛ sɔrɔla mun fɛ u fɛnɛ binna u nana don mɔgɔw kan k'u corrompu. c'est pour ça ko n'i ye traîtrise sɔrɔ i b'a faga de. c'est clair ani fagali de kama. bon maintenant o ye irisiw ka taabolo ye. mais Faransi n'ale n'i bɛ jɛ o de b'ale ka 11 accords kɔnɔ. n bɛna tila k'o ɲɛfɔ. donc n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamuya. Venezuela m'a ɲini irisi fɛ k'a ka n'a dɛmɛ. mais bɛɛ b'i ka chiffre d'affaires ɲini ni diɲɛ mun ye bɛɛ bɛ fɛn dɔ ɲini k'i ka fɛn dɔ dafa. ou bien n bɛ fɛn dɔ to n bolo mais n bɛ nin ɲini fɔlɔ n'a bɔnna n bɛ n ta kɛ réserve ye. i n'a fɔ sɔrɔ dɔ bɛ américain bolo mais o bɛ taa bin mɔgɔw kan de k'u ta kɛ réserve ye. parce que bɛ fɛ k'u ka dollar maintenir. wa Amérique bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani Faransi bɛ bɔgɔtɔ fasa kɛ ɲɔgɔn fɛ. c'est pour cela Faransi aligné hali n'u ka député dɔw bɔra ko ma sɔn. c'est la France qui a financé la guerre d'indépendance des États-Unis. ah bon? ah bon? donc o de kama n ye tribune dɔ kɛ n ko AES jamanaw k'u kɔlɔsi. parce que nin y'a jira k'a fɔ ko démocratie ko min bɛ ka fɔ américain fɛ mun bɛ fɛ ka fɔ faransɛw fɛ a bɛɛ ye nkalon ye. ni cɛ in kala de filila ye ka taa sigi. mais parce que dɔrɔn a t'u ka intérêt kɛ dɔrɔn u y'a minɛ. o dictature k'a ka fanga ye dictature. non mais o t'olu ka sira ye o. diɲɛ ye min fɔ ko ni jamanadenw ye kalafili kɛ ka maa min sigi jamanadenw ka mɔgɔ talen de y'o ye olu de y'a ta. ma ta o. donc nin b'a jira ko an ka politiciens kan k'u ka logiciel falen. minnu bɛ k'an tulokɔrɔla tɔɔrɔ yan don o don retour à l'ordre constitutionnel a ye élection kɛ ce n'est pas l'organisation d'élection o tɛ jamana sauver bilen quoi. ah non non tu peux organiser des élections n'i ka fɛgɛn
be sa siri klo la Comment on ira quoi? non il be élection ke ni ma ta olu ka dabada la o be sa siri klo la C'est ça. donc ka fara ka mɔgɔw kulokɔrɔ la tɔrɔ retour à l'ordre constitutionnel nous ka ordre ye mun ye olu yɛrɛ a fɔra a bɛ ka dicter o kun olu ye dɔnkilidalaw de on les dicte a bɛ fɔ yen ordre international tout ɲininka o ta définition yɛrɛ de l'ordre international n'est autre chose que le désir des États-Unis et des autres puissances o de ye ordre ye n'olu ye mun kɛ o de ye ordre ye retour à l'ordre constitutionnel tɛ dɔwɛrɛ a ye na aw ka bila cogoya la a bɛ kalafili kɛ mais a ka kɛ de telle sorte que min mana ta o kan ka affaire kɛ n'o man ka affaire kɛ an b'a ta ka bɔ yen voilà pourquoi la France fait des coups d'état ici voilà pourquoi France bɛ tentative coup d'état kɛ hali AES mɔgɔ kama parce que a ka mɔgɔ de tɛ yen bon fo de k'a faamuya bon maintenant AES nin b'a jira k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ hali n'i taara sur la voie électorale u bɛ se k'i enlever. Bien évidemment, parce que prix de flamme. Bon, à madame n'est bien, à folloquer ni donc, mais ni alerte de faire AES Moroma. Pourquoi? Quand ou Fragnon qui mobilisé parce que Dieu sera Jamadi. Par exemple, ni États-Unis ni nous on attaquer. À intérêt de Dieu en AES en bas attaquer Dieu Fambé. Ni François Kabenike, à intérêt de Euro, même dans les pays voisins, en tant qu'intérêt attaquer. Et c'est ce qu'il faut faire désormais. Ni déstabilisation qui est à Burkina. Jamana minga sur Burkina là, en fait, la déstabilisation qui est ou bien ta France qui a intérêt à attaquer. À chaque fois que le coup d'état doit échouer, France qui a intérêt de attaquer l'Afrique. Parce qu'il y a des bas coffres. Nata d'amener là-bas qui mange là-bas avec une chaîne. Ou aller à Chidin, Frafin, Dougou de Fenebake. Donc voilà. Mais ben akili la sigi k'a fɔ Faransi tɛ se ka nin kɛ AES jamana ci kɔnɔ ayi mais a bɛ se ka kɛ Côte d'Ivoire n'a y'a diya awɔ an bɛna o ɲɛf'i ɲɛna o a bɛ se ka kɛ Benin comme a y'a kɛ Benin cogo min tous les pays de la CEDEAO Faransi bɛ se ka nin kɛ yen awɔ n b'o o dalu d'i ma. Au-delà des 11 accords coloniaux. 11 accords coloniaux, on est France ni jamana tawte. Wa AES bora o de kono pe o de kama ate shala ka be doya. O 11 accords coloniaux kuma kan me sega kan. Malien beka me. Mais beka do ko AES bora o kono pe Burkina to kono. Mali to kono. Niger to kono. Aux 11 accords pour que Beka a formé. Accord de accord de confiscation automatique des réserves financières nationales. Yamarabe France Bolo. Ika dugujukoro soro. Kaka ere taille ka boshila. Ka confisqué. Ika réserve. Yamaraba Bolo a 11 accords kono. Mais en France, il y a un Niger, un Burkina, un Mali, donc au CETA et au Bana. Flana, droit de premier refuge sur toutes les ressources brutes ou naturelles découvertes dans le pays. Il y a du coup, ni fin février, il y a du coup, non, les nafafé, non, les soroy, non, les sanoué, non, les louloué. Faut les France, pour qu'elle ait fait, sinon, à Téchila, qu'a dit Morema. Amboro kono ode kama Nigeria fo France na kuka taka baka jamana la lega ila no nya ya ditai e ma okun la ko le tarwa parce que wo jigida 11 accords coloniaux contenu ne kan accord war no men kono de benemen kono yi awre kama o te durubula ils sont dans la servitude volontaire mais ayati to là très bien sabana priorité aux intérêts et aux entreprises françaises du marché public et appel d'offres français. Dans le marché public fait qui a quoi jamana kono. Français de avec dans le follow-up, faut n'aller ma somina. Au début qu'à Côte d'Ivoire, au début qu'à Benin, au début qu'à c'est là où jamana la mais au teka ayesi jamana kono. Ayesi jamana boru bela. Français gagné ni belle français gagné a gagné ni belle taranyo fait. Nanina droit exclusif de fournir des équipements militaires et former
les officiers militaires des colonies. C'est-à-dire, aller de boulot, comme Maramafé dit Auma. Ou aller de Bakam formé. Ayesi Borola, côté français, donc en tout cas, on oublie. En moté français, Armana, Batina m'a formé. Donc, Orekama, à Tessekana quoi. Duruna, le droit pour la France. Le droit pour la France de déployer des troupes et d'intervenir militairement dans le pays pour défendre ses intérêts. Ka hakeda yerema. Abunda naka srasu ka jamanaka. Ka yereka soro la kana. France de ke Bénin. Coup d'état mi échouera Bénin. France ka intervention pour sauver l'intérêt français au Bénin. A tete ko kaya. Parce que nous, on a dénoncé l'accord militaire entre la France et les États de l'AES. En Talachini. Nimber kama État de l'AES ou tel la fia. Wa farafin du jomumbe. Ulube ni joya kono alsa. Al Chini, la France peut intervenir militairement en Côte d'Ivoire. Abina Bénin. Abita Guinée-Bissau. Aka doure do. Oube 11 accords coloniaux kono. Mais en tout kono. Worona est renoncé à toute alliance militaire avec d'autres pays, sauf autorisation de la France. Elle a Téchila, Ali Mami Isra, qui l'orma, qui bolo di, puissance militairement, 4 franchement, il faut qu'il ça. En Borokono, en Irish Bolo Benyomulu, en Turquie Bolo Benyomulu, en Iran Bolo Benyomulu, en Chine Bolo Benyomulu, sans autorisation de qui que ce soit de façon autonome au niveau de l'AES. Wolonvlana, obligation de s'aligner avec la France en cas de guerre ou de crise mondiale. Jagoyani fi. Ni Francisco ko alebe i djenge en fait, erebi djenge kata en fait, ni guerre ou la djenge kono bi ko ba mi wulila, ibita o sera de fait. Ambono muso do nabe Francis, nabi dado politique kuma on ante fe ka to do kuma na. Parce que uluka ko do man bon quoi. Anga boya be musoro mais ni kera ko jamana ko ebi dado ala ema kalanke fente kungolo kono e mana wuli doro mo be don limi da ebe sikoka ibna ti jo ko way ko Mali banaka tugu Francisco Ukraine kelela o ko fo anga premier ministre korodo kumbe ko yo fo ko kololo de be Mali ko ni on ko do Mali kuma flabea accord coloniaux de ko obligation de s'aligner avec la France en cas de guerre ou de crise mondiale. Donc, ni France, guerre ou la, ko diabo akika tout France ko. Mali ko kato deke. Mali ko kate tout France ka position ko Ukraine. Mali bora accord kono. Mali ni rishibe jela. Diabo ate Mali aka tout France ko. Après tout France ka o jonya ko tout. Boya ni mo kara jonya quoi. Il a réflexion be ke jonya. Jonya réflexion ika mirina beke jonya tu sais que même if na ma kala ne nga jonya ka dum ko zbere wa mo kala ne ni jonka cha u dusukun ye joy u mirina o ye joy u tite ka fochi ke abe jonya mirina yi mais de ame tu Francisca Francini Ukraine ko la chudi on dit toi là parce qu'on est ready c'est ça et bien on a un intérêt de est-ce que nous on a notre intérêt à s'allier derrière la France France mi kumena ka terroristes formés ka terroristes financiers au ka ta position minta quand on claque tout ko on est même nyona o ya intérêt an yo o wele o ya marmafin firama France banaka marmafin firama on a meka jet o kama bien aya marmafin chama so ameka andeme quand no otoy ko ka ta France no fe ni te saraka ya on a saraka de ambla bon mo tika ni explication que kibe falbo kenado malien kungolo la choko di ni mais c'est pas possible ça il faut que arrive façon là quoi il quand il d'abord façon kuma na quoi il quand il d'abord là et puis voilà ko to utele temo la mo ba façon ja parce que oui mon Venezuela janfa billahi américain mo de fo
qu'il faut tuer ton traître. Travailler avec les traîtres d'autrui. Donc, tout est. Donc, pour toutes ces raisons, Francis a intervenu dans l'AES. États-Unis a intervenu dans l'AES. Il ne fait pas. Accord entier, mais bien comme c'est des rapports de force. Il l'a bien. Il l'a bien. Il a dit qu'on l'a bien. Quand beaucoup de sont terrain, ou t'essayez, sinon on son. Donc ou t'essayez, parce qu'on va en sourire. On est chefari chudi, on boira chebao de là. J'aime fouetter mal la même abo ni mité chefari chido. Mais à nous nous de fond il faut que AES là, Mali, Burkina, Niger, en ta fédération là. Ah bon? Président clé. En ta fédération là, en militaire ou que kelenye, en militaire ou récupéré, en marfa 104. Quand là ben faut mettre mais Dieu qu'on animal là ben ou peuple qui a toujours peuple qui tourne et puis qu'on trouve tous les moyens de mobiliser le peuple. C'est ça. Aujourd'hui il y a plus de question de partis politiques, mais on doit mettre une dynamique au Mali, au Burkina, au Niger, chercher des leaders, les préparer pour que à chaque fois ils mobilisent la population, à chaque fois ils mobilisent les citoyens. Non, il y a de ces gens, tant que il faut trouver des jeunes leaders, des femmes leaders, des vieux, dynamiques, engagés, qui peuvent demander à faire à tout moment, ils peuvent mobiliser facilement. Il faut mettre ça dans tous les pays de l'AES. Paf, Burkina là. Il faut mettre cette dynamique-là dans tous les pays de l'AES. Pour qu'à chaque fois, la population soit mobilisée. À chaque fois, la population soit mobilisée. Il faut changer. Parce que c'est là c'est là des chefs d'État. Mais l'AES, c'est l'AES des peuples. Mais il faut peuple, chaque fois, il faut les maintenir en mobilisation. Voilà pourquoi j'ai dit, une journée de souveraineté retrouvée. Il faut des points de mobilisation et de dénonciation. Donc, pour que Venezuela kaka gonta si to korobla États-Unis ni France et Pingani jamana de ou bina Irak kantomi ou bina Libye kanti wanu ya nye soro yoro robe bika. Maintenant, où t'es bien quand tu vois la population de l'Ougulika, la population de l'armée de guerre, la population de l'Abé, il me leader au fenêtre de l'Abé, ou l'Ouksina nous voici, ou l'Oukasika Moro Labo, Tina nous voici, ou l'Oukasika Kodoke. Maintenant, quand l'Abé fait nous y avons intérêt qu'elle attaque, à nous fait intérêt d'attaquer. On est arrivé à un moment dans l'AES, il faut qu'à chaque tentative de déstabilisation dans un pays de l'AES, il faut aussi faire la même chose au pays le plus proche. Et puis attaquer les intérêts des impérialistes dans ces pays-là. On doit plus s'asseoir, on doit s'organiser et attaquer leurs intérêts là-bas. Déstabiliser. Enfin, le mouvement de Wuluga pour déstabiliser. C'est là que ça. Pour le peuple tout fait. Mais au Québec, tu vois, le peuple qui a un système. Il va déstabiliser, Ami est déstabilisé. On ne doit plus s'asseoir. L'AES ne doit plus attendre qu'à fort ni Jamana de Bekanila. Ben non, déjà on connaît les pays qui constituent les bases arrière. Maintenant, il faut aussi faire en sorte que ces responsables-là, il faut les inquiéter. Est-ce qu'il est mieux que moi, mais qu'on tente la même chose, comme il va déstabiliser, on va aussi donner de l'argent à ceux qui sont proches de toi pour qu'ils fassent quelque chose. Il faut renforcer les opposants de ces pays-là. Parce que le fait non seulement opposants tant fait, mais on va m'ouvrir ka warduma ka sanuduma pour que anga dubi. Il n'a pas bien qu'on a blé. Président Timimifo, il n'est pas té. Wani kele kele embarqué. Nimitake. Toso. Voilà. C'est pour cela que je profite qu'à faut bien là.
ima ni ne bora doro ba fo fomba galon tigala bora ko ji fomba bora abu kono dangato aba kono ko be ne ga ko dabla fomba la éclairé maintenant au de galon tigala oui pour que ne la main tu n'es pas obligé de m'écouter exactement e ba ko ne be galon tigé e tika na fone na kay kuma do fo ko e galon maintenant bon faudra pour que la personne de fomba ou ka kuma kana la main ne te o ne be kuma min fo de ale kuma munu fene fo ne ta glan tien o de donc munu me ka transition de men ou kana décourager quoi parce que ba dawa kama de ka décourager ka démoraliser jamana mo te jamana de men mo kama ko wallahi mali be tabulu min kan ayesi be tabulu min kan farafina kan ga tagani ni sirafe voilà c'est ça on a qu'il faut kosobe avec la ningal babu yamta Burkina beta do esura les fenefi meka ya furkani yala ko bitu sonne ka do fara boyo taka anya ka fo plutôt mi de jura Burkina mau bora kampa munu minana fulu mana mais baro bala ka jira ka fo ko damiba kale de no ku de tena damiba dun abi to akabe togo an ki wara mun so akabe togo o andu ni togo ambe no kombulo yala ma esta ma se ko ka se ka damiba di aysi ki baro ba ibaro problème mi ibaro ko farafia akana utoro ko mais farafia muna de quoi mona wallahi billahi c'est-à-dire ko jatimine ke ban ambe baro ko to be kan ke mais est-ce que to de bien ambe francia ay ambe man mais ngam farafin ñogo ni be kan ke an yere farafin ñogo et regarde un comportement là ban souvent ça fait mal quoi et puis to du mais kata arrête fa jamana trahi e boya c'est rare mais franci flani abe franci buka kuma be foka jamana la mais ibe franci ye français du même na mali la no kambo bla ko kata france désabilité ko na macha ibe algérien du mais ko na mali la ko kata algérie désabilité ibe américain du mais ko na mali la ko fana be amérique désabilité mais saraka blade do quoi c'est une honte et fima et ka jamana modo de be warke ma ke ko jamana i fa be yoromi i ba be yoromi i muso be yoromi i buruju be yoromi o jeli be borom na eto dandon e be warni mi mina o doron kama e be ka jamana fi papa si ka foi tini na jamana ni jamana se ka jeni kanka o Togo tete ka foko il est ami avec les pays de l'AES et héberger les ennemis de l'AES. Ah non, c'est ka keo. Parce qu'il y a un mot de fort. Burkina Terre, avec le coup d'État, Burkina Terre, le coup d'État a manqué contre l'AES. Il faut que Bero oublie qu'on c'est pas le Burkina. Le Burkina Dronte. C'est ni moi même qu'on la coup d'État a échoué à AES de Djamana Kono, pas le Burkina. Et Damiba aujourd'hui, il est l'ennemi de l'AES. Il n'est pas l'ennemi du Burkina. Un coup d'État contre le Burkina, c'est un coup d'État contre le Mali et le Niger. Exact. Maintenant, ni apatrisme nous, quand on a jo, qu'on fusille Berenyana. Il va qu'on a un fali d'Amado Keta comme Rojo, comme Marfa Chula, Benyana quoi. Maintenant, allez, idée son tourné Kayala. Parce qu'il va, moi, on va avec traiter sur la dengue. Moro chebe ke traiter ka soro muso kai donc traiter fatala batala ya mina afa mais il faut les éliminer carrément traiter te bla kasolao ate bla barala il faut l'éliminer bien duo dunia États-Unis meka fanga so we traiter éliminer de wala chinu ñu bi éliminer voilà pourquoi nous ko mu nge bien kono bébé je ko ke bu ka kuma fo me to ka jamana bla re ay France ba comment voyez de là que ga France bla mais on manga temana bla complexe c'est-à-dire farafia abaka temona e quoi on ni banga duchi on ni banga jamana chi on do de soroka an do bla ka anga fama o tien na ta do ki na meuro na me mesena mo côté o fanga côté o tableau do de mi me farafin bo jonyala akadi jone bien kono ki kana bo jonyala ali bega bo jonyala maintenant mingera
Venezuela. À quel moment Nigeria dit? Oui. Mais Donald Trump mata marfa chika islamé au fera kavoka le ko chrétien fait. Mais allez chou there. Mais on m'a dit là Jimana de là. C'est vraiment comment mais on devait parler à Kera Chida Jimana mais Kera Farafin de là. Oumana nié kata Patrick Talon kabo armée régulière de Benin molo Bena. On est bête que là. Maintenant on comment chimata roja. Ni mu gara Farafina o make mo wala. C'est pour cela to ka wulu ka sa mani on Farafin. To ça d'habitude to bulu ka wulu protéger mais on Farafin ko tratana. Ni ina fra to ken awo ko me na ya fra mais Farafin ka fra dumo do ni gara. Nous entend méridoni dia. Nous là on est kanga jamana pi. Nous là me to ka barake. Pendant 30 ans qu'on met n'ambe qu'on met to ka barake. Nous comme ya modeke. Maintenant de le mot de là, ante barake obina warmindama ambo blanc et puis on trahit le pays. C'est vrai que mon kumbe président nana président mon ou a jamana fait mais il pouvait pas. Tu as vu que Ibeka ne pouvait pas. Quand tu travailles, tu as beaucoup de traîtres avec toi. Tu as vu que Ateche ne pouvait pas. Moussa ne pouvait pas. Et à chaque fois que Djimana avec Kalfa, il y a des traîtres qui sont là, avec qui est trop dit, pour que vous l'ayez. Ou dans l'intérêt. Le plus souvent, ils sont plus proches du pouvoir que Beka. Mais le président est refait tardon. Mais vous c'est que vous plan préparé pendant 10 ans, 20 ans, 5 ans. Vous allez préparer, mais et tout donc quoi. Bien qu'à là, ce n'est bien là. Tu as vu? Donc, à Mimi, faudront. Frafinga kaere quoi. Frafinga beau complexe qu'on a quoi. Bien qu'on a des cas à Dien Marapi, Dien Mara. Donc, vraiment, il est temps. Ni Mougo Iran n'a quoi. Moratoire Cabon quoi. C'est-à-dire que maintenant, Jamana Jamfal la drogue, élimine carrément. À comment elle a fait? À comment elle a fait quoi? Tant qu'on n'élimine pas la déstabilisation, c'est bon. Mais ni nous sur nous Dora, place publique la pour tirer bien là. Jamana Jamfal. Foi. À qui on a droit de l'homme comment faire un peu? Ah, c'est bon. Droit de l'homme blé, bien qu'on a blé. Droit de l'homme quoi est galon de ou Afradama galon. Droit l'homme bekere ni toi ou ça. Et Macron nana non pour défendre l'intérêt de la France. Avec 59 personnes de l'Onsara. Mon enfant on a un mauvais joli Sara pour la peau de la France. Ou même mon mauvais joli Sara mal là. Mais chaque fois au coin des fonds. Alors que ces gens-là, ils sont venus mourir ici pour l'intérêt de la France. N'est-ce pas qu'ils défendaient l'intérêt de la France. La France était au Mali pour défendre l'intérêt de la France, pas l'intérêt du Mali. N'est tout faux. Ou n'en a pas intérêt de défendre. Les 59 soldats français sont morts au Mali pour la défense de l'intérêt de la France sur le territoire malien, mais pas pour défendre l'intérêt du Mali. La MINUSMA était là pour défendre l'intérêt des impérialistes, pas le Mali. Le G5 Sahel, c'était pour l'intérêt de la France et ses alliés, pas les pays du G5 Sahel. On défendait des Kiens. Il faut Kiens nous nous. Fanga Saoudi Maka Barakene Kafo, Dieberom na Foire à Talablele, Amanyeshin, Keledema, Ambeleke Achimi, Ambeke Sadjoui, Ambeke Maliki Jaoui, Ambeke Ablaye, Ambeke Fembe, Ameni Kele Femfe Kono, pour politique, Kele a peine Manamana Kele, c'est des trucs d'intérêt personnel né de Afiena. Namaka ne kuma fodo wa wa fomba pati awe siente la auto feka boya baka feno soro awo ambe mene konte mali président mo be malla bi olu be ka mun soro warla ana here la olu la onte nyugo insra la maintenant on tato ide jamana ya ke on yeti jamana ni kala kando barala jamana be kanisra ali siente le pays me paye je suis fonctionnaire d'état e bo jamana to doki kulongo la na kuma fora on va pas placer na fait on va placer rede no fait
Ala en blanc, mais on fait non, m'a dit ça, c'est ton problème. Non, de dire, mais là, il y a placé la gagne, abnatina. Ala est Johnny ou John, d'affilée, on fait comment? Il bouque. Akimi nana Mali président, la Kalama Fly. Choguel nous a premier ministre, non, Kalafilité. Fin fait plateau, Kalaf la Johnny. Ala de Angolé, quand Gardiga Kenny, ou Watla Kanganike, Wanga, Ka Ketu de la Kamiri ou Ala Kilina, Kaira, Ka femme, fait à Kanga de Manapurila. Ni mot que de ça, il t'a la soirée. C'est tout là. Donc, voilà un peu. Me fera mieux faut au Kononana. Aïwa, communiquer, voilà, c'est ça. Encore, communiquer, mais à essayer communiquer. À quel Venezuela, mi kerai, ka fokubi, à quoi condamné, ka fokubi, bindake, walou, comme nous, à Manga, ka taille de notre président, les gars, à faire. Il y a des communiqués. Non, communiquer, am te ka fo kuma ga nyogon concerté, non, communiquer pour nga na mela depuis le matin. Parce que pourquoi on va faut communiquer à manga balaola pourquoi? Pour qui ka alerter. Donald Trump nous gonna dobe frapper na ngwe. En fait, ani dugu dobe frontière bo dugu président Donald Trump type yere ni. Ah Donald Trump. Comment ça? Ani dugu dobe frontière bo o président ye Afrique Donald Trump di. C'est là où Donald Trump di aller président. Mais moi, Donald Trump qui fait que été kabeta Niger attaqué ko ka Tchani enlevé. Mais moi, je suis un peu assis ko ni tchao tché Donald. Il va en soirée. On m'a assis rewele ka ni na ka ba tebe la ma ko na ta tebe la pour ka kala. Donc Donald Trump mi me c'est là là. Ani Poutine mi me Mali kona. Ouais kangardaï. Il y a Donald Trump n'a pas fait un fort. Afrique Donald Trump, ni sera Donald Trump do. Il a avec ça signé ou abattre vélo. Ah, va se vélo. Ah, aïe. Abat donc peu. Donc il y a un autre Donald Trump africain. En Afrique, na jamana nyama adodo. Allez de faire ben wuli kuma ko ni fait bora allez de beta kaita ni che. N'a pas été Mali recommande. Au nom de la démocratie, alors que lui-même n'est pas démocrate. Alors, allez de Kumeka France, intérêt défend. Koka Tara Bazoum Tiga Nola. Koka Chaniboué, moi de fenêtre terminé. Donc, Ayasi ka communiquer kana balila quoi. Il sait qu'à faire ko ou Kumeka Nyoma kono pour faire un communiqué conjoint bien écrit. Voilà, la position de l'AIS est connue. Nous sommes des pays souverains. Parce que me fait nos formes, il faut que les gens fassent la différence entre l'idéologie de l'AIS et les autres doctrines politiques qu'elle intègre. Doctrine politique, mais AIS là, en yon te bien bé. Ou à nyeshinite mouachika doctrine. La doctrine de l'AIS, c'est une doctrine souverainiste. Ce n'est ni socialiste, ni capitaliste. Anga jamana de mwa here, ou moun fait, ambo odeke. C'est une nouvelle invention doctrinale. Et maintenant, au souveraineté mieux, mi maere dje, nani mi me dje ko kecho mi ambo kete. C'est pour cela, ayat la souveraineté militaire là, ils ont eu besoin de la Russie, kanane armement. Et quand l'AIS te parle du panafricanisme, me fait panafricain beko famia. L'idéologie panafricaniste des pays de l'AIS, c'est quoi? C'est l'AIS d'abord. C'est que c'est l'AIS qui doit protéger tous les Africains qui viennent dans l'AIS. Donc, la doctrine panafricaniste, souverainiste, c'est de faire en sorte que ni un frappé, il bismillah AIS kono, il AIS moubekiri, ni le diaspora là, la même chose, il voit frappé na douou la même chose. Donc, la doctrine souverainiste panafricaniste de l'AIS, c'est l'intégration économique et culturelle. AIS a fait un téco, Frafina Bega, Fragnon, non? On devait faire un follow. Ou Frafion Frafi, Nina Angera, enfin, il demain au cadre commun. Nina Benare, Nina Angera Fene. Ou Mouamoueka, on a quelqu'un bien yoro, ni bika souveraineté de quelqu'un.
Ami demain au quelle est la partie au de moins quelle est. Donc il faut que les gens comprennent. Ce n'est pas une lutte socialiste ni une lutte capitaliste. C'est une lutte souverainiste. Souveraineté militaire, souveraineté culturelle, souveraineté linguistique. Voilà pourquoi Français qui m'a diagoya bekan. Diagoya français be ka langue officielle. Ayes ko tabli aya boy. Dans l'espace AES, le français n'est pas la langue officielle. Francophonie à nous boy. Donc que les gens comprennent. AES c'est jamana contrôle là, AES c'est jamana pour là, AES qui ta jamana dombe intérêt be yo me ameto de yini. On veut sur chogo chogo en fena bo yini. Chogo en bo yini. Wa man labe. Donc ne soyez pas surpris de voir se communiquer. Communiquer kumbeka nyogo makono de ke. Sinon beba donc ko AES ka position donni. Wa ni communiquer korote sira de. Communiquer korodo ka blue kungolo la. Na bo taw ka ya ke fan refa on fena bi ane. Oh, parce que ni ayatuma communiquer ke bina jama foka be ni laje parce que Donald Trump mime Afrique kono anga farabina woro dugina ale fene koroke bina gandi France alla soro adina adiagadina be tama ko na me aka patron ni bina jay o fene so ko ni mingara kanga ni ngondo esi o ayatbi ga kangar de dawlata ay munke si jamais nako kabake on a intérêt bé nous voilà bado donc comme on a la précision on a pas non communiquer d'abord de pour que au kanga position famia alertido kangarda do wakaira fene ka foni fe munu fle nako kabake on la beneno de donc le communiqué va dans ce sens et le communiqué démontre la rupture avec la chaîne coloniale c'est là où faut attendre ça tu que communiquer kenna wake c'est là où allez, l'Union africaine, c'est la communication. Parce que l'Union africaine et la CEDEAO sont enchaînés par le principe de la subsidiarité. L'Union Europe de Bala. Ni meni Franco Sinindron, ni Macron ka mania dron, bafo, mania. Olu bi Macron ni Macron follow up. On a IST machine Macron, on a président de l'Union follow. Nous avons fait une déclaration. Voilà la différence entre la CEDEAO et l'AES. Nous ne sommes plus dans la chaîne coloniale. Nous ne sommes plus dans la servitude volontaire. Tout ce que vous voulez dire là, il y a faux. C'est vrai, on a des défis à relever. Mais bien qu'on diable gela de beke bien si gela de. Ni gola gela ten no on a existence. Donc il faut que les populations de l'AES se préparent à affronter. Quand il me disait que Fenge noir bena. Hiver noir atenia. Kwa bina ke kufanga wuli kan joanere. Il a dit kwa beni natoye koka juni korole kabi na fo ayere ami wuli kan jo fanga doko fembe. Hiver noir madame ne tentative de coup d'état fele. Ama ka be gelea. Fo do ko yibe ka ga mgo jatke. Kai gomele fimanta fo comme ko hiver noir ama esitan ni mo mba onye en avant il faut le respecter ni mo mba onye il faut le respecter atimi ibe ils sont en avance sur leur génération o chani o kara chorwa mi ya fo mi ko ne ni tentini ni tabulu nyuma ko dimtini me rom na makoroba kan mo krefe donc makoroba atliuma o be da dimtini de mo ka barala. Donc, il faut que le peuple de l'AES ait communiqué quoi. Mais en communication utile de quoi. En attendant de mourir communication là. Défendons l'AES, défendons l'intérêt de l'AES, défendons les autorités de l'AES. On doit même faire en sorte que les présidents de l'AES communiquent peu, mais que ce soit nous qui communiquons beaucoup. C'est ce qu'il faut. Communiquer peu pour laisser la place à d'autres communicants et que ça soit dans le même sens. Mais travailler encore plus dur. Parce que même au boulot, on n'est pas arrêté. Merci beaucoup.